Aw ni yakuma. Bi ta ɲugubalayɛlɛ a tulumanba. Bi ta an bɛna ɲugubalayɛlɛ de kɛ semoule la. Cogoya min y'i diya, min b'i bolo, i bɛ se k'o fara a kan k'a n'o dun. An mago bɛ jɔ zɔfɔnbulu la. Nin ye ne ka zɔfɔnbulu talen k'a sin fo k'a ɲɛ. An bɛ potasi dɔɔni k'a la, n'o tɛ dɔwɛrɛ ye an yɛrɛ ka kata kɔ. Semoule de maïs de b'i bolo, kaba de b'i bolo, saɲɔ de b'i bolo. An bɛna an ka basi, an bɛna ji dɔɔni k'a la k'a lami, ka sɔrɔ k'a yɛlɛ k'a fin finko fɔlɔ la. K'a to an bɛ k'a lami, an bɛ ji k'a la dɔ dɔɔni waasa a kana dato ɲɔgɔn na. Mugu min ka nɔgɔ i ma bi, i b'a kɛ n'o ye. Miniti 15 bɔɲɔgɔnko, an ka da yɛlɛlen tɛ nin ye. An b'a ta sisan, an bɛ taa kɛ filen kɔnɔna na ka n'a sɔn ji la tuguni k'a don ɲɔgɔn na. N'a sɔrɔla e ta ye saɲɔ de ye walima kaba, i bɛ se k'a tɛntɛn, nka ne tɛna n yɛrɛ bila tɛntɛnni ko in na bi. An bɛ ji k'a la k'a lami dɔɔni dɔɔni, ka tila tuguni ka na segin k'a kɛ da kɔnɔna na k'a yɛlɛ yɛlɛko filanan na. Ne nin ma na, a bɛ komi i n'a fɔ basi dɔrɔn. An b'a yɛlɛma ɲintin kɔnɔna na k'a fin finiko filanan na. N'an ɲɛ b'a la a ye yɛlɛli dabɔ, an b'a cɛ bɔ ka sɔrɔ ka na an ka zɔfɔnbulu sinnen ɲuman k'a kɔnɔna na, walima a tigɛko ɲuman. I k'i jija i ka sɛgɛ kata k'a la, o ka ɲi a la kosɛbɛ. Ni zɔfɔnbulu t'i bolo ko gan de ka nɔgɔ i ma, a ganlama fana ka di kosɛbɛ. Ne delila ka video caman kɛ nin na, a dan ye ka don YouTube kɔnɔ walima an ka Facebook kɔnɔna na. A tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye Zarafa Cuisine. An b'a bɔ sisan k'a don ɲɔgɔn na. A yɛlɛlen ɲɔgɔn na miniti 10 bɔɲɔgɔnko, an bɛna don ɲɔgɔn na sisan. An bɛ ji dɔɔni k'a la k'a lami ni ji in ye k'a don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. O kɛlen kɔ, an bɛ sɔrɔ k'a yɛlɛ yɛlɛko filanan na. An bɛ tulu fana dɔɔni fara a kan nin waati in na, sabula ɲugubalayɛlɛ de don koyi. Nka ɲugubalayɛlɛ min don, fɛn o fɛn min y'i diya, i bɛ se k'a k'a sanfɛla la k'a dun ni a ye. Jaba de ka nɔgɔ i ma, i bɛ se k'o sauté k'a k'a sanfɛ. Sardine de ka nɔgɔ i ma, i bɛ se k'o sauté k'a k'a sanfɛ. Fɛn o fɛn ka nɔgɔ i ma nin waati in na, i bɛ se k'o bɛɛ sauté k'a kɛ a sanfɛla la. Miniti 20 bɔɲɔgɔnko, a yɛlɛlen fo k'a ɲɛ, i yɛrɛ b'a ye a ɲɛ bɛ fin. An bɛ sɔrɔ k'a ta k'a accompagner ni fɛnw ye, fɛn min ka nɔgɔn an ma bi. N'a sɔrɔla na de ka di i ye, o ka d'a la kosɛbɛ. Aw bɛɛ welelen don, aw bisimila.